ambalma wani yangma bi kibara mambulo kala sama o de ko kuna foni kura ko no be maduka journal kola mi mi ya nyini ka maduka journal faga ani mo munu be ako kokoro ulu ko ni ma mine arbi ga enquête min de la ni o ye sege segelu ye munu na chatimna gen ko munu bela ulu ko ni ya ira ka o enquête ko kun konna mo nani ko ni minen be ni watina o mo nani na mo ko masika mo tin sika soro ka fo ko ni ko mo ni ya ke ko ogulla ga olu minen ko be anga enquêteur gulo o to menen wa boy fene fini tigi munu be ni enquête ko kuna ni maduka journal ka barakero nyama do fene kumana wala saka sika jetemne ke ko ni kera tuga amna ni kuna foni kura wala bora la mo do kulo ka o to menen wa boy amba yira la ka fo ko ni ko bibina ni carte ni ni o sebe mi be fen chama nyana banga jamana ko bibina ale ko ni soroli ko ni kele be gele asugu be mamunu ko ni be ga mo munu be wuli ka ta fo ku be tan ni ko ni ulu ya yira ka fo ko ni ko ibe gele asugu be nyela ni wulla ka ta ni ka da ka mo munu kan ni di ulu kele no ka akoke gele wala sa ko siga wari yere sorala ni ya ta kala je mo chama ne be bo aka chani ba chama e dungo do ngata ni ga ni dunya la je ni di yoro la ma chama fo ko ma bi saba do na be di kile kono o ma bi saba na ni be fe ka ko la ma chama fika war de boy pochi la ka di ma ko mo munu be carte indi wala sa ga se ka carte soro o kon kele be gele abaya nga jamana kono bibina ni ko ni mo chama ko ni be fe o ko ni adanga ko la wa fe nga jamana do jamana nyemo ka nyenyi ni ke tugumna o se ga mo munu be ka ni ko ni nyami ulu ka se ka mine tugamna ni kuna fo net ma bolo kala sa mo bi yan choko kloma jola